والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بدين تبشر في الله جبا أمي أوفو كولي من دون كدل الله سبحانه وتعالى في alaka hina naka kishina ka barka alako jidi nena ukilingilena bela jilenka ame wala donia ka fo bi Mali Bamako ambe anga dina nyamogo kaso anga karamogo ke kaso au conseil islamique nyamaba SJ Sharif Ousmane Madan Haidara samba flantan kononto kono ambe sungalo kalo damnela aduna ka herala alaka waru herala annana ka foli blala ni soja mimbi ala farfoni mimbi ala kaloko kuna fonu kan nyina kuna foni dira mɔgɔw ma ko safe ake wala like anye ka blasralike ka duwaw donke alislame jamai ninga soroka korfo datuku ankara mɔgɔ assalamu alaikum wa alaikum assalam bismillah a'udhu billahi as-sami'il 'alim min sharri shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام أمبي فلو كعلى فوق كعلى بركة كصلي أن كربين كانوا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كصلي أسود سنمونك كصلي أكساب جمونك الحمد لله أمبي على فوق كعلى بركة على منكو يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون على منكو أو مؤمن كرم مؤمنين على شون واجبيا أو كان أو مؤمنوك إنا فنيا واجبيا من دون تمنوني منون كنا أو ني كن فشي تالا تري أنا سكاني على كداون بنيا تري أنا سرا على ني ala kira sallallahu alaihi wasallam ale fana y'a fɔ a ka hadisa jɛlenw na ni mɔgɔ min ye sunkalo sun limaniya jɛlen la ani baraji ɲini yɛrɛ kama ko i k'a dɔn i ye jurumu o jurumu kɛ ka kɔn o sunkalo in ɲɛ ala b'o yafa i ye ŋɔnɔ sunkalo ye fɛnba de ye ni ala y'a yira silamɛ min na a ye fɛnba yirila an k'an ka duwawu kɛ silamɛ bɛɛ ye sun in dafa ko ɲuman a n'a baara kɛ ko ɲuman ya rabbi ala k'o nɔgɔya mumini bɛɛ ye an mana bato minnu k'a kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'olu minɛ ɔlɔ min bɛ tugu o la o ye kalo yɛrɛ ye cogo ye an fɛ jamana in kɔnɔ kalo ɲini kun bi jamana in kɔnɔ cogo min na a bɛ fɔ karisa ko a ye kalo ye n'a fɔra karisa ko a ye kalo ye o de bi fɔ arajo la o de bi lase mɔgɔw ma mais baara kɛcogo la silamɛw ni jamana yɛrɛ faamaw farala ɲɔgɔn kan k'a lajɛ a ka se ka bɔ an y'a mɛn la ten k'a fɔ dɔ ko a y'a ye Segu dɔ ko a y'a ye Masina o tuma na kalo ko kana kɛ ten sariya dɔw ka sigi kalo ɲinini na alors a sen silamɛ tɔnba fɛn o fɛn bɛ yen u y'o caman sen don a la o kɔfɛ tuguni u ye gouvernement yɛrɛ sen don a la parce que olu o don télé bi gouvernement de bolo o don arajo bi gouvernement de bolo n'o ye ORTM ye ani Mali arajo so bon sisan olu sen bi don a la jagoya la pour que kibaru ka se ka jɛnsɛn o la faamaw ni kalo ɲini sera sisan faamaw bi silamɛ bɛɛ wele a bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ ministère la n'o ye silamɛw ka ministiriso min bi jamana kɔnɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw kabila ɲɛmɔgɔw gendarmerie polisi sɔrasiw mɔgɔ dɔ talen bɛ nin bɛɛ la aw bɛɛ de bɛ taa fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen o tuma na ni kalo ɲini kuma sera u bi yɛlɛ sanfɛ étage sanfɛ ka taa kalo ɲini ni commission mɔgɔw yɛrɛw ye kalo ye u bɛ jigin ka na lase silamɛw ma ko kalo yera Bamakɔ commission fɛ o yɔrɔ bɛɛ u bɛna a lase silamɛw ma o ye kalo yera sunkalo yera walima sunkalo sara mais comme n'a ma ye commission yɛrɛ fɛ
commission min sigilen bɛ Bamako yan ka kalo ɲini n'o commission dilalen bɛ Bamako Turew ni Ɲarew n'o commission dilalen bɛ Mali diinɛ association ɲɛnɛma bɛɛ silamɛya tɔgɔ la a ka ca la a caman mɔgɔ b'a la ka taa se limamaw ma nin bɛɛ mɔgɔ b'a la ka taa se sunamɔgɔw ma nin bɛɛ mɔgɔ b'a la o kumana nin bɛɛ de bi commission na kalo ɲini commission na o kumana a bɛɛ de bi taa ɲɔgɔn sɔrɔ ministère la comme y'a f'u ye sisan ni aw m'a ye a bi to yen a b'aw sigi ye commission b'a sigi ye sisan ka Mali kibaru kɔnɔ Mali ye jamanaba de ye ni commission ma kalo ye Bamakɔ u sigilen de bi to ten ka jaabi kɔnɔ ka bɔ Mali seleke bɛɛ la o de la siɲɛ caman kalo ye kibaru dili télé la walima kibaru dili arajo la a bi sumaya kojugu a dɔw bi taa fɔ fajiri da magwɛn na parce que kibaru tɛna joona a dɔw kibaru tɛna joona fo mɔgɔw k'o yɔrɔ de faamu dɔ y'a ye Doyila mais ale ti Doyila ville a bɛ Doyila burusi kɔnɔ dugu dɔ de kɔnɔ ale ye kalo ye alimami farala kan olu bɛɛ kɛra seere ye kalo yera commission ye sariya minnu sigi ni i n'a fɔ n ye exemple min ta sisan n'a yera Doyila burusi kɔnɔ dugu dɔ la o alimami olu de bɛ mɔgɔ wuli ka na Doyila ka na confirmer pewu Doyila diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ko an ka dugu ye kalo ye alimami y'a seere ye walima dugutigi y'a seere ye n'o o communication banna diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ yen diinɛ ɲɛmɔgɔw n'o seerew de bɛ tila ka wuli tuguni ka taa maire fɛ yen walima kumanda fɛ yen o tumana numéro bi bɛɛ bolo kalo ɲini numéro o bi Mali faama bonda bɛɛ la tumana n'u sera commandant fɛ yen k'a fɔ kalo yera commandant fana bi ɲininkali kɛ ale ti sɛgɛsɛgɛli kɛ parce que alimami de y'ale ka guide ye ni alimami kɔni k'a yera commandant ka ɲininkali wɛrɛ t'a la o la commandant bi ci se bon ko bi daminɛ tuma min na o y'a sɔrɔ telefɔni ko ninnu man ca o tun bi telefɔni burusi kɔnɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen olu tun bi telefɔni ci sira wɛrɛw de fɛ i n'a fɔ ka taa telefɔni minnu fixe ninnu u bɛ t'olu de ci bon o tuma na n'olu y'o ci ka na Bamako o sira fɛ ministère mɔgɔw man'o ta olu bɛ sɔrɔ ka na kibaru di kalo ɲininaw ma u bɛ kalo ɲinina yɛrɛ wele a yɛrɛ karamɔgɔ dɔ de bɛna ka na telefɔni ta k'a lamɛn u b'a fɔ a yan ye Doyila ye Doyila kumanda mankan don alimami filɛ kɛrɛfɛ a ko a yera Doyila burusi kɔnɔ dugu dɔ la bon hali ni o fɔra sisan ni kalo ɲininaw ye siga dɔ sɔrɔ kuma na u b'a ɲini o ka jɛya a ko kalo yera Doyila burusi kɔnɔ dugu dɔ la mais min nana ni kibaru ye alimami yɛrɛ don wa alimami tɛ dɛ alimami ka mɔgɔ don wa tiɲɛna an t'u dɔn a y'o sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ o la kibaru tɛ se ka di fo o de ɲɛ ka ɲini bon an bi to o de la kibaru wɛrɛ ti sɔrɔ parce que nin y'a ye burusi kɔnɔ yan'o o yɛrɛ ka wuli ko a bɛ taa duguba kɔnɔ o ma nɔgɔ o ma bon o tuma na o siraw yan'olu ka tugu ɲɔgɔn na kalo jaabi dili bi sumaya kalo jaabi mais nin an filɛ nin kalo ye min na sisan mais depuis su daminɛ ne welela k'a fɔ ko a yera dugu saba la Mali dugu saba a bɛɛ y'an wele ko kalo yera bon o ye su daminɛ ye mais est ce que dɔ ye ne wele k'a fɔ n ye kalo yera ne bɛ se ka o fɔ jeli ye e tɛ se k'o fɔ mɔgɔ si n ko bon sisan aw minnu ko a ye kalo ye a ye taa ka commandant fɛ yen k'a ɲɛfɔ commandant ye ko a ye kalo ye pour que commandant ka kalo ɲininaw ladɔnniya ministère la an ka se k'a publier mais an tɛ se k'a fɔ abada fo a ka se a ka commandant de fɛ yen parce que mɔgɔ dɔ tɛmɛntɔ an bɛ tile min na bi Ala k'an bɛɛ kisi dɔ bɛ se ka telefɔni ci Aidara kalo yera han anw bɛɛ ye kalo ye mais e ye jɔnni ye ti ye ki alors o tumana pour que a ka dɔn e ye jɔnni ye taa commandant fɛ yen a ka dugu mɔgɔw kɔni b'i dɔn olu b'a dɔn nin ye jɔnni ye a bɔra min n'u bɛ an ladɔnniya fana u b'a fɔ karisa an ka danaya mɔgɔ don walima alimami de y'a garanti ou bien dugutigi de y'a garanti n'o kɛra dɔrɔn faamaw b'a lase su daminɛ na mɔgɔ saba ye ne wele ne yɛrɛ ye n ka mɔgɔ dɔw wele
danaya bi minnu ni minnu cɛ ngo bo fora kalo yira ngo me amana sirafe abse ka Allah be me amana sirafe de wa aka na fo mogoy akana fo mogoy amana sirafe anga benga ye mi hal ni ne kalo yi ne re nya ka kalo yi sharia tenebulu nga la sira chife ka fo kalo yira fo nga teme commission de fait ya fam sharia fo itine bulu ne ka fo ko kalo yira ne bi teme commission de fait ka fo commission mogoy a aidara e kalo yi koy abana mais ka fo a aidara ko kwa e kalo yi o kamme dugu kono ka soro ama teme commission fait o kore ne bi bara minanta don ye commission janfa o sharia ten quoi sharia e commission de yani kibaru kase kana ko chama bi sumaya tani sino ne ba kalama ne afuye mo saba yin wele ngadana mo godo ka fo kalo yira ngome ay teme commission ka sra def mais shu ineri sera ka soro uma teme commission ka sra fa ka soro yene wele 20h ka fo ko kalo yira mais aya nyefo commission e 1h du matin commission ko fo ma fo lui obseka charia atseka chari ne ko mba kalama ndale dula mais ne tse ko labo commission fona tse ka fo mona commission e fendo de minsigilendo atseka kibaru shidi ama mime bo kibaru bisumaya sege siraka yana ka se commission al na sera commission ma ni commission reste sigara mina commission fona bitla ko sege ki sigi ko jabi kono mona olambe fe ka fo ambale mo e doro c'est-à-dire mogo se côté kalo nye foli la jona walma a nye foli la retard comme nya fo ci comme na naw yela na sanfé ministère la Bamako na e kalo e doron apana abi bodro déclaration bike mais ni awmaye abi sigi de ka jamana fam be kono joni mina joni nga kibina abi sigi te fo 3h du matin mais ne binin kalama mais sur 3h du matin commission mogo do ene wele 3h40 ko aidara ko kalo yira ko commission et déclaration que ça mais il était 3h40 hein bon dugut lala bon mais dugut lala anga olu de hina ka anga mine mogo minu nye u ka barabla ka tu sigi ka islamé au Congo la olu de ka anga fu commission de ka anga fu parce que u shira islamé au Congo la drometi duma abita nike ala de kama drome kelenti dauma oh mana mogo minu tara shi islamé we kata shi unyana pour que ukaseka kibaru sebe soro ka di islamé o ma islamé o ka kaloko la o kibaru teliarao o sumayarao islamé o ka anga jeno e parce que olu de ka islamé o ka baraka wa utuna seka galoti kibaru de bina bi sege de ka woloma ka uyera ka danaya yoro nyinana ka soro ka alasi mana kaloko e ninde na ye ni famu bebi lafia ola afora jona amafo jona o ti kaloko la abseka fo tardivement abseka fo jona fana mais abi dépend a ye chugo la abi dépend kibaru soro chugo la comme deux questions posées 600 ko akoti au conseil de bolo ay kaloko ti au conseil bolo kalo nyini oti au conseil ka srai au conseil sembala mati au conseil bolo ne a fonga pma damnena kalo nyini srilende do Bamako dugulew turew ni nyarew o kote mengo duba menumbia o kote mengo dine bolo farashi wo shibia ni islamia dine do olu bese me kalo nyini na police u bala gendarmerie bala sorasi u bala ni bede farale mbe nyongonka ka groupe dodla bi fo groupe dema ko kalo nyini naw o kalo nyini naw a beyanga islamé de mais au conseil ka côté ati au conseil bolo au conseil ka barate kalo nyini nye tondlale ndeye mali fama ou fait mais ni mali islamé o ka lanyini olu ba en pied de ou ba ndeme de ko se ga noya chugom na téléphone srawka parce que bi téléphone minun flambolo ni wa soro o koma ketan folo ola téléphone ko pman no gouvernement de pumba ndeme ka téléphone bla ka ligne di aka sigi dabela e na fora gaoya e sisa bon sisa mo mi se ga kibaru di sa fo gao fama parce que téléphone bolu de ka boloka ci la seli bolu de ka boloka mana o na nyogona
a dilanlen bɛ o de la mais au conseil ko tɛ a tɛ au conseil bolo voilà a tɛ au conseil bolo au conseil ko tɛ mais au conseil mɔgɔ dɔw b'a kɔnɔ au conseil mɔgɔ dɔw b'a kɔnɔ limama mɔgɔ dɔw b'a kɔnɔ ansaru mɔgɔ dɔw b'a kɔnɔ a dilanlen don ten de mais au conseil tɛ au conseil m'a dilan au conseil yɛrɛ tɛ ala sago sago. karamɔgɔ ni ko bɛ tan e yɛrɛ bɛ se ka ladilikan jumɛn di o la alisilamɛw ma o ka to makɔnɔni ye ka se ka nin waatiw bɛɛ suit. ouais bon an bɛ ladilikan min di dɔrɔn an b'a ɲini Mali dugu wɛrɛw fɛ min ti Bamako ye hali Bamako yɛrɛ ni ala y'a nɔgɔya mɔgɔ min ye ko e sera ka kalo ye i kana sumaya sariyaw de bɛ yen n'i ye kalo ye i n'a fɔ misirida la kalo yera an ka danaya bɛ mɔgɔ min ka ye o ye alimami de ye a bɛ alimami bɔ a kalama alimami ka mɔgɔ in ye dɔrɔn an b'a dɔn silamɛ don ni alimami ye o accord di n'a sɔrɔla faama soda bɛ yen ni burusi kɔnɔna don alimami bɛ mɔgɔ wuli n'a yɛrɛ tɔgɔ ye ka t'u ka duguba kɔnɔ ka taa lase u ka faama soda mɔgɔw ma olu bɛ Bamakɔ wele mais ni Bamakɔka dɔ y'a ye quartier dɔ la ayiwa o Bamakɔka kan ka seere ɲini na o quartier alimami na walima o danayamɔgɔ dɔ la o yɔrɔ bɛɛ ka commission ka numéro wele k'a fɔ ne ye kalo ye bon o de b'an teliya an b'o de ɲini kalo yelaw fɛ mais an b'a ɲini silamɛw fana fɛ u ka sabali dɔw sɔnna ka b'a k'u ka waati bɛɛ ta ka t'u sigi ka si silamɛw ka ko ɲɛɲinini kama silamɛw fana kan k'olu fo ka dugawu k'u ye ka muɲu ka kow ɲɛɲini sɔrɔ bi ta in nin kalo in ta gɛlɛyara dɔɔni parce que a nana retard la kojugu mais a kɛra cogo o cogo minnu y'a ɲini an b'u fo parce que u tora u sigiyɔrɔ la ye fo ka se ni ka si u sira de parce que 3 heures kɔfɛ de an ye kibaru sɔrɔ bon o kɔrɔ ye mɔgɔ minnu sera ka o tɔɔrɔ muɲu olu k'an ka fo commission mɔgɔw k'an ka fo n'o ye kalo ɲini commission ye an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn alors an b'a ɲini silamɛw fɛ an k'an bolo da an dusu kan an fana ka sabali kibaru tɛ se ka di ni ɲɛma sɔrɔ silamɛ fɛ ko in gɛlɛya yɔrɔ de ye nin n bɛ fɛ an bɛ fɛ bɛɛ ka nin de faamu ala k'a n'aw dɛmɛ ala ka sunkalo in tɔ timɛ yira an na an bɛ bato minnu k'a kɔnɔ ala k'a bɛɛ minɛ ala k'o kɛ alakira bonya kama sɔli ala rasul. an karamɔgɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin kunnafoniw na ka di alisilamɛdenw ma i sara bɛ ala bolo an baden TV Sirifila lajɛbaw nin tun ye an ye kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min Bangoni Jɛginɛbugu la Sirifila duba kɔnɔ o conseil ɲɛmaaba ale ka denbaya la Seyidi Sharif Osman Madan Haidara ale de bɔra ka nin kunnafoni ninnu di an ma an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la sigida caman bɛ ala bolo ala ko yira an na wa shukran lakum fi amanillah.